Bamanyale che ani muso demiseni makoro yorojana ma fara yorosunu maka amunu ka lameni sangadena sigafuli ani tamni amu blakata aw kelingin na bela jere ma aw mafli aw yira manyina aw so wala maka kuna fundi sulu manila mako radio Mancha FM sigatenna min yi fi srai bi kononton ani flatu mi kononton fi tout radio dan fi shuru min yi sibiri do fe wala bele ka kay tamana dana gosi mais min yi kuna fuli sebo mi do kun kuru kara min yi debaji kara mawyi mana mu fasiri ambe ko faranyonga wala saka siko kala ngari fenyi min yi radio Mancha FM fi soro sanfe ma fula ka baara ye baara ye kuma sokoro min ye de baw yu fana ka ca kojugu bi aw garje dula ma min na min ye Abdou Touré ne ka taa fara min ye Suleiman Aydara Chifuke kan debe aga se kan kuma kan me ka toro jana fula ke mi shitigi jawu jalo ni bola min ye bayo mukuro yi kana be sawati ale fe ka jaw ta ka mana je dunya ko saka min ye kuna furi sira ko ye no tapili ale ka yore don fama min ye no bla je dafala edra bay ka fo ko furi dilaw kuma femika doni kuma jamana ka basigi min ye politique kuma transition grente min jamana kan wala suworo la min ye gelew ye femu be no kuma ni bla je ka abe e ko chukudi aywa kramo Abdou ya fo wati be to gamina ni bentila ka kuma sigima ngadu fe akol baro bonna Suleiman Aydara Chifuke ne be tegado sigata semaine folo min ye anku mako aujourd'hui no o ye biye ko min ye semaine ko nana ka fo fem ko ni anga jamana nyemai no ye kulal ashimi goitaye min ye sirin chini ko aye asiri alhamdulillah ina fo jamana nyama to ba ka tu mina korole ko amu kenyina de sabula fem ko ni sirin chini ni asilla fe ayre jabala la kulba min ye ulika joy ibaye ka fo min ye seri do no bena mekalo ere kli forma en 2022 ibaye ka fo min goni ni anga jumana fama yi nyon kumbe jumana kunti premier ministre ta si ministre chama woro ma ulu brajile kumbi kerenka no yi boala min yi anga jumana chakeda baw no yi fanga bundo yi wunye mo fula kumbi kerenka ibaye ka fo le seri ngoni kala seri nyem na ma mi fe oli kuluba kinyere almami o fe mi koni ye seri akela o ketugula ma chama mi kiyere nyinga bi muna mi jumla kuntigi amata seri misiri bala ina fo aketugum na korole ngatambi moko fe mi fe mu be anga jumla ko watla bayna ibaye ka fo min koni ye gele bay o be sabula ma chama kunya ajira ka fo fe mi kana saraye ko o sabatu le bade ni ya la jebe ka fo fe mi koni ye ali jumla wala ye mun wala sikidum be en fait no nu to wuye ulu yero kunya jira ka fo fem ko ni baski bariye ko o nyon be ni be kusbe kun alama jage fem ko ni bisbasa mai ni ko ko ni kelme ka ferende balu tuge wala sa fem ni jomana ka sika min jumla dum ka sika balula ka kudo ke ko pugutulu ko be ngeshi yoro mu ma ko o re yoro ku fo ka ba afora o mabiki yere nyinga no ya so no odido walma min akila jigila min jumla kuntigi ye no oye kunel ashmi goitay o kani sokono seri kuba seri ko abe mukufo do fana ko fe min jumla kuntigi ko apugutula min salongo seri bala min chembu tigi ko kuma faka akantike ko anake o fana yi absaka kuma farbe mauda ni yo boy min la révélation ulu fana kumana oui min fo jumla kuntigi ka siriko ni alibi odo ulu ko ni uyere nyinga chama fola ala atise uluka ba ko jumla kuntigi atoni kene ka foli ani tanni ke ka yesi jumla duma obenya kaya jira ka fo maldo am yoro mena bi fe min anga fara jon kan ka nyom mine ina fo chekere anga akali ke kene ni igulina ko kene wala sanya tab se ka sa chugumina ko sabula ko ni wati gelman badi malibi ka wati gelman mulatme ko aya adon min ni malibi abina feni fenwo fen kan ke no be ke so bi wala sa basigi bi se kana jibra kondana janko se do mo kan ga dem ta da anka kabi wati ja ibai ka fo ko ni maldo ni nyomire ka bi ke so man chamai ko awa aduna ka bangwe ko kuma shen man chuma mi kana akula ka ba sigatenna kuni ayan jija ni fasiri bayi ako femi jona kuntigi ko ayi dugo dunke afo na yan jija femi le ni abe sabati sonna ko malide ni dibla kono na dibla kono na ka man na mashi ko kala ka bato labi kala ka san chama ta jirana amina femi banabato yi munu be ka fa kulu jugna kala dala ni civil fara surasika ko ala kan dugo ku yi munu tayana kala ka barabara da daldo ulu ye min fasiri bayi ayil fo min yi jona kuntigi ye colonel Ashimi Goita siri do kuma ka mun borada min aujourd'hui an la révélation an yuci jona
amé aujourd'hui ko lu mo bela jele fo ka kala révélation fene ma bela jele fo ka dawka kramo Abdou Touré ko ni ko ba no ma bakelima ate ban folima ni donkele na ye 2000 no ye le 1er mai an ka premier ministre docteur Choguel ko la maika wa président era ko ni to la ali gouvernement bela jele to la ko ni ye mineta tama kata du an dugu kono kata an ka du kono wa dumi ni jamana ma baw bora inno no ulu yu tega do jamana barala wa atara kata fulikula kata jamana ka fulikula wa aya ira ka fo ni ko indamne era konna ka ale tara dumi kono folo ko o PSP na be fo mu mako parti de la solidarité et du progrès dara ka boy kata daba ki talala o fene bela jele ko fe muri wo keta muso atara kata fuli blola minye Abdul Karim Kamara Cabral kato fi président ko Moussa Traoré kata se Amadou Toumani Touré fo kata se Ismaila Cissé ma ala kanyina num bela jele atara fuli bla num bela jele musula aya ira ka fo ko ale ko ni nana anana fuli la no o ye gouvernement bela jele nga fuli ka benen ni doye no ye seli doye anana fuli la kana président era no ye Assimi Goïta o ka fuli la aywa aya ira ka fo ni tamay funa kun ay kumu funa bala o ye ka yira ka fo malidenw fo anw ka fara ɲɔgɔn kan anw k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa an bɛɛ hakilina ka kɛ kelen ye ka mali ko o bila nin ko in bɛɛ lajɛlen sanfɛ min ye mali kura ye ayiwa anw bɛ se k'o baaraw k'olu nun don ɲɔgɔn fɛ cogoya min na a y'a fɔ ko lɔbɔ ayiwa ko ni bɛn tɛ ko o ko la ko ɲɛta tɛ yen bɛn tɛ dugu o dugu la ɲɛta tɛ yen ko fo anw ka bɛn a y'a yira k'a fɔ tuguni k'a nana ka na foli la foli in kɔni ale yɛrɛ kɔni kelen ka laɲini tɛ président yɛrɛ kɔni ko Choguel ko wuli i ka taa maabaw fo ye i ka taa u fo maliden bɛɛ ye maaba ye nka minnu y'u tɛgɛ don jamana in baara la wuli i ka taa jamana tɛ se ka jɔ o kɔ i ka t'u fo anw ko malikura a tɛ se ka jɔ ninnu kɔ ayiwa bari n'an ko malikura k'a tɛ se ka jɔ ninnu kɔ ayiwa ko o waati la anw b'a fɔ i ka wuli ka taa nin maa kofɔlen ninnu fo ko n'i y'a jateminɛ kabini 1940 waati min na ni anw yɛrɛ b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲinini na ka na bila fo 1970 la fo ka taa se 1980 ma maaba minnu tɛmɛra anw ka jamana kɔnɔ ayiwa ko wuli i ka taa ninnu sɛgɛrɛ i ka taa foli bulu la jamana tɔgɔ la ayiwa ni jamanaden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la ya ni baara in fɛnɛ tɛmɛlen kɔ Choguel y'a yira k'a fɔ ko politikimaaw olu kɔni m'u ka politiki kumaw fɔ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen min ye tariku sɛbɛnbagaw ye ko olu fɛnɛ kɔni b'a sɛbɛn nka jamana ala y'a kalifa maa min na ko olu fɛnɛ bɛ jamana baara kɛ ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a b'a yira k'a fɔ ko bi anw bɛ waati min na a ɲininen bɛ anw fɛ walasa camancɛla fanga in ale ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la a ɲininen bɛ anw fɛ fɔlɔ anw ka bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ye jamana in a tɛ se ka jɔ maa si yɛrɛ den kelen kɔ ayiwa nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛna mun de fara a kan a bɛna fɔ ko nin don in na n'o ye seli don ye ayiwa ale kɔni bɛ taa ka taa foli lase ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa malidenw ayiwa u danbe malidenw bonya malidenw u tun bɛ lahala min na fɔlɔ la an ka indépendance ta waati u bɛ se ka segin anw ma cogoya min na a ko ko président Amadou Toumani Touré yɔ i bɛna komi maabaw bɛɛ lajɛlen minnu n'o ale taara olu fɛ yen k'i bɛna ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ ayiwa n'a bɛ fɔ minnu ma ko adversaire n'o ye ani minnu tɛ kun kelenna ye sinaw olu bɛ sɔrɔ o la o fana bɛɛ bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ sinaw fana kɔfɛ ko hali juguw yɛrɛ fana tun b'u la koyi ko nka o jugu o si m'u bali ayiwa jamana kan ka taa ni hakilina min ye u ka faamuya min ye u ka jamana don olu sira fɛ bari ka d'a kan a b'a yira k'a fɔ tuguni ko i bɛna ye k'a fɔ ko maaba minnu tɛmɛra an ka jamana kan ko maninfin fɛn o fɛn i bɛ ji min k'i bɛ fili ayiwa nka an b'a fɔ a ma fɔ k'an kan'o lajɛ nka an k'a lajɛ u ye ɲuman minnu fɛnɛ kɛ an k'olu ta k'olu don ba la i bɛna ye k'a fɔ tuguni a y'a fɔ lɔbɔ ko don min na ale ni Toumani yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye a ko Toumani ko ale ma ko n balimakɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko janfa min kɔni talen b'ale kama janfa min n'o sirila ale kama ko ale bɛna kun naani k'o fɔ Choguel ɲɛna ko bari laɲini min kelen b'ale fɛ ko ale yɛrɛ ka Mali kɛlɛkɛcɛw k'olu wuli k'u ka don kɛlɛ la ni Côte-d'Ivoire ayiwa ale ban'o min ma ayiwa ko o y'ale ka janfa dɔ ye ko o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ u y'a ɲini ale fɛ ayiwa ko Kadafi ayiwa ale k'o nɛni ale ma sɔn min ma ayiwa ko o fɛnɛ y'ale ka janfa dɔ ye nin fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a bɛna i da don jumɛn na ko minnu ye sɔrɔsi dunanw ye diɲɛ sɔrɔsi dunanw i n'a komi Faransi taw olu tun bɛ ka laɲini kɛ walasa olu bɛ se ka na sigi anw ka jamana kan cogoya min na ayiwa ale ban'o min ma dɛ ko nin fɛnɛ bɛɛ kɔni ye ale ka juguya yɛrɛ kɔni dɔ ye ayiwa ale fɛnɛ ko ale bɛ se ka min f'a ɲɛna i bɛna ye k'a fɔ ko ale kɔni y'a laɲini u ka ɲɔgɔn ye ayiwa ale ye min f'a ɲɛna ko an bɛ waati min na waati kɔni ka gɛlɛn nin kɛra tuma min na o y'a
sɔrɔ tumani yɛrɛ a bɛ fanga la ale y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ waati min na a ka gɛlɛn ayiwa n'i ko k'i bɛ kalafili yɛrɛ kɔni fɛnɛ labɛn a tɛna kɛ kalafili ji jɔlen ye ayiwa maa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ min ye kɔfɛ ayiwa i bɛna ye fanga dafiri minnu sɔrɔ a bɛ fɔ k'i nɔ b'a la o ɲuman ye min i b'a ɲini ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka i kun tilenna k'o don malidenw na jamana bɛ se ka dilan cogoya min na ayiwa n'o kɛra n'a bɛnna kelen kan o waati la i bɛ sɔrɔ ka kalafili ɲini k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn a kɔni a taara foli bila mun ye gouvernement ka foli ye fo ka taa se président yɛrɛ ka foli ma nin du ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni fasiri nin ye mali danbele ka fasiri ye anw ye min bɔ confidence kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ karisa i ye maa ɲuman ye walima i ye maa langolo ye o tamasiyɛli fɔlɔfɔlɔ ye foli ye min tɛgɛ don balan kɔnɔ min bolo sɛbɛn ye fɛn min bɛ yen nɔ n'an ko a ma min ye l'intelligent ko an ka taa min ye farajɛla ani mali ani ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya faransi jamana ko bi kɔni ko ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten a ka gɛlɛn min ye faransi faama ye ni o ye Emmanuel Macron ye i b'a ye k'a fɔ ko minnu bɛ ka kɛ ka tugu ɲɔgɔn na ko kɔni bɛ ka ale yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ dabali ban sabula a t'a dɔn cogo min na maliden sera ka nin dalilu bɔ cogo min na fɛn minnu kɛra yɔrɔ jugula olu yɛrɛw fɛ janko gosi min bɛ yen nɔ ni o ye duguba ye min ye kɔrɔfila fɛ i b'a ye k'a fɔ u ka sɔrɔsi daga tun bɛ nin yɔrɔ la faransi ko u ye kojuguba de kɛ sabula olu kɔfɛ min ni dingɛba de nana ye yen nɔ k'a ye k'a fɔ maa caman u jɛla ka olu sudon ɲɔgɔn fɛ kabi o kuma fɔ ka kɔn o kuma fɔli yɛrɛ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ ka sɛgɛsɛgɛ waati min na kalabanci ani nangarabaya zuba kulew o wulila joona fɛn min ye ko caman k'a baara kɛ ɲɔgɔn na kɛ sababu ye min ye jɛjugu ye k'o bila min ye kunnafoni di sirakɔrɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ an m'a ye min ye mali dɛmɛbaakɔw ye olu de ye Wagner maaw ye an m'a ye u bɛ ka maaw fa k'u caman su digi dingɛ kelen kɔnɔ ni kuma ninnu fɔli o ye k'a fɔ u ma bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ min ye tiɲɛ kɛnɛkan da ye o bɔra yɔrɔnin kelen k'a da kɛnɛ kan sabula gosi min ye u ka yɔrɔ min tun bɛ n'u ka sɔrɔsiw ka daga yɔrɔ ye faransi i b'a ye k'a fɔ ani u yɛrɛ man jan cogoya si la mɛtiri 3 mɛtiri wɔɔrɔ bonyɔngo dingɛba de yela ye maaw caman su yela yɔrɔ min na mali ɲɛmaaw ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi fɛn o fɛn bɛ yen n'o bi ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ janko tigɛli ɲɔgɔn ma ka se ka kɛlɛcɛw k'u kolo don minɛnko ani min ye marifa ni mugu ani nɛgɛden ye k'a bɛɛ lajɛlen duga sɛbɛn min kun tɔgɔla ka bɛn min ye juillet tile 16 ma san 2024 ko u ka kɔsigi k'a bɛrɛ kɔsigi bɛrɛ da o kuma fɔ min kɔni ye faransi faamaw ye fa wulila la min ye Emmanuel Macron ye i b'a ye k'a fɔ waati laban in na u ye ko minnu kɛ a ko a cɛ ka jugu kosɛbɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bonya de bɛ yen nɔ faransi yɛrɛ ko k'ale ye sariya jamana ye fɛn min ye diɲɛ sariyaw ni diɲɛ bɛnkanw ye k'ale bɛ olu labato i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye o baaraw ye o fana kɛla majɛ ye kosɛbɛ sabula min ye mali dugukolo ye i b'a ye k'a fɔ kumakan fɔla a jɛya la min ye mali ɲɛmaaw ye mɛkalo tile 2 san 2022 y'a jira k'a fɔ min ye gouvernement ka kuma lase la ko faransi jamana faamaw bɛ ka ko min kɛ ko bɛɛ ta tɛ sabula min ye panwulu ye panwulu ka se ka mali kamanɔgɔ k'a cɛ ci o tɛ kɛ k'a sɔrɔ ni mali ɲɛmaaw n'u m'a yamaruya min ye panwulu ko ɲɛnabɔw ye olu ko k'u ye dɔdɔmali kɛ min ye faransikaw ye u ka hélicoptère ka taa se drone ma ani min ye u ka kɛlɛkɛ avion min ye u ye mali kunna sago siɲɛ 50 bɔɲɔgɔn ka sɔrɔ yamarumadu ma a ka ca o ka ca kojugu n'o y'i bɔ a la min ye wulikajɔ wɛrɛw ye i b'a ye k'a fɔ faransikaw kɔni ti ka an ka jamana faamaw bonya ani u tɛ k'u ka fanga u tɛ k'a kɛ min ye fanga cɔrilen ye ko n'o o dun donna an ni ɲɔgɔn cɛ ka ban i b'a ye k'a fɔ fɛn min tigɛna o bɛ na n'o kɛra fɛn min ye ɲɔgɔn dɔ mali ye a bɛ i n'a fɔ ko in bɛ o yɔrɔ de la sisan faransikaw de b'a ɲini yɔrɔ bɛɛ la min ye malidenw ye tuma dɔw la min y'a to u yɛrɛ gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ janko u ka kunnafonidiso 2 i b'a ye k'a fɔ u kɔni kɛla nkalon kɛkanda de sabula min ye u wari yɛrɛ di maa dɔw ma k'olu sara k'a fɔ k'aw k'a fɔ an ka dugu la min ye mali sɔrɔsiw ye u binna an kan u ye nin kan na u ye nin maa hakɛ de fa min ye o seere jugu seere ye o kun y'o baara daminɛ o kɛra gɛlɛyaba ye min ye faransi jamana ani mali ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 17 tɛmɛnen min ye faransi jamana faamaw ye a nana fɔ k'a fɔ ko mali ɲɛmaaw fɛ k'u ka kasa ani koso bɛɛ lajɛlen cɛ waati min fɔra u ko k'u bɛn'u kɔnɔnameri ko ka kalo damadama bɛna k'u baara kɛ min ye mali ɲɛmaaw ye ko a tɛ bɛn min ye minɛnw ye a y'a cɛ joona kabi an ɲɛbaaw la sabula faransi faamaw u kun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mali ye bi mali bilama kɔni k'a kelen bɛ min ye batɛmɛsira ye ko fɛn min ye sɔrɔsiw ye janko Irsilakaw minnu ye kɛyɛrɛ ye sɔrɔsiw ye ko u bɛ wele ko Wagner ko mali
ni ulu bi ka baraka nyofe ni ko ni jibade ni wasmale ni ulu shede ni kantiga ko to o mo nyina fuyi ko mari kembe minyi mafagiri di o kuma fo iba ka fo o kuma de mari nyimo se toro sere juwa sere mu kala fraga se oje ni ko ni ulu ka jo o kala jona o ko fu de so fra ko datu bike no bole ko ra mu mbeno iba ka fo wati labaina janko min bi kalike e marso ki nalika to men na minyi bara min ke no kala bingere wori minyi mondoro o ko ni nyaji la yoro kini ka fo fransi jamana minyi kala to mi bara min na mali ko na no bara en vonin kala san chama warba du ani nangara bayani ko nyami mo sa fu kini wallahi o kuma fo iba ka fo bi min ko ni anga dimana nyono ye o kuma ka bara min ke minyi no ikana bara o sila ka chama ke ka faraka sabula min ko so la yanga ko kala minyi so sila ka ye bi o sila ko ndo ko du misri min be kala cho mu bo ani sila ko unukura minyi ko sa do kamara are ya jira ka fo ko bi mari mo te ma shila wasa ka sigata akora jugu ko la mashi de minyi jugu ye ka tu minyi u dogo tula ku shede ni kantige ku fa minyi kala bu bo ye ku mun kana nu kasula ko mari ka bara o yesa albi français de ka anga dibala fama wole pour la jeune malienne o de kuma jugu ye bari nte français jigi français la bari français ba ka wulula mais kuna funi dila mun fene ba on fe no fu ku janto ko sebenina olu de fene be kla ka seben tuguni kuma be gente to mama shi wo je tugola abu ko kuna funi na kuma la yere mana ye fa be jigi kuna ki pa no min sur la kawye ko chegeda min me kuna foni ko okuna ni oye mi dipae anyema ba mi oye ko mere Suleiman Damele ne ko ni kuna foni jele ko mun ka ke wati min be no ni okumbula kele ko wati yere de kuna foni di wati ni na sabula kuma dola min ni kuna foni lawi bai ka fo kuna foni kun so le kuna suma obulu ko sobe sabula ma chama France la kaw am se ka fo ni re de ya kile du mawla ko armi ko c'est la grande miette o kuma fo ko mi wado ko amete kuma ati ye ko la o yela français de sabula français yere o ka sura so men ka so tu voter to be election ke o te voter ati donc a ko ubi ka sa de fait wala mo ti ka sa de fait o ta ko ma ko o de ko la grande miette yalma munu fanga mi me o duko ka tu u la voter allez yo bara be ko o sura so duko ka tu la voter allez le mieux c'est même là ya sama gabo mi l'intelligent condamna mi Jean-Baptiste Jean-Baptiste Satono avec Asbeldo Jean-Baptiste ambe ale fo ka intelligent ambe ama bela jele fo tabarkamo ambe touré ko kuma min ko meta dugutigi blona ata kumbo dugutigi de o ki kunda ko la minye ibora kuma minensa no ye atege di nyoma mali ani francais ka beni keleke cho ulu ka bara bela jele bina ye bi ya ko to ba mina gele ya pas de koni bala mali ani francais bari kadaka franci aywa alema mali re kuna foni gwe ale yi afo ki sigile do franci fama ko ambe dum ne ko min bi ko barkani ko ulu bina dansi ko ka bara la fo ka boy nanzara la ko so si jekulu ni ma en fe na be fo ko takuba aywa ko ko fene u bina dan ko ni fene sikola aywa ko kuma nu fene bela jele fo len ko fe ibina ye mali ko ni fene yi jo adioro la ko mali yi jo jime fo la dioro la mi ye no abe fo mi ma ko accord de défense no obe france ni mali re ko ni ngonje aywa mali re ko ni fene ya ila bi ka fo ko accord de défense ko olu ko ni ya papier ta ka fraka jini ka black ka fli ko ditela ka antala bi wa antala sini kuma ifale aywa oli ko ni fene ma be france ma ki ibina ye abe sangile nyona sila ko gireya ko ni be no munye gireya ire aywa france re ko ni fene ibaye ka fo ale be mali jela kila ka mali jela ki bari ka daka ko mali ni mte sura sudo yu tege di nyoma na be fo munu mako Wagner aywa mali fene yi tafo ko ibe ka ba ma munu mako Wagner afori yena mabe ambe siga ka ye tuguni aywa teriya mi be on ni risila che o ye jamana che teriya yi o jamana che tege di nyoma o de kama ebe ya to mi na kana an ga keleke che labe wa ay risu fene be anti kana an ga keleke che labe to wa klena aywa o bembalia o koni o be jamana influence koni ni nyonje ibina ye ka fo mu ye franci fama aywa le koni anya fotoga mina ayada yini aywa o bakele ke chemu be an fu be bara mu na no ko lu bara no ko lu bela jele koni nyongri aywa o bara koni nyongri le
aya amate me wati refene kan ko ame wati mina ina ko mi doni uye anga kamini ni Francis Surasu kumbe uyo di mali sur la suma aywa kan laba mi no odira uye gosita aywa Francis Surasu gosita ga ibina ye koni mankan chama koni bora le kungoro ibina ye ka fo Francis Surasu olu yere koni ya ira ka fo ko olu ye do jado ta jami no olu ye ko Wagner mawye ko olu be ka shudo do kan krefe gosi krefe ka dinge bodo se ka mawka kono aywa ka munye muye ko wala sa ka bi Francis yere fene kan Francis est 600 Francis de Kalembe Jalaki Kebayi olu de ba fika anga jamana Jalaki ko ni yayi ka fo ko ni dinga singwe wala saka jowo de da Francis Rasula o aywa ibina yi ka fo minye anga klegecho refene ka kuna fundiore wa olu ko ni fene ma sadia ku ka beni ni ko yere bela dile olu fene ko ni yuga kuna fundi kuna fundi mi ko ni dira ayo ba yira ka fo ko minye Francier aya ale ko ni meka aklina munta abika aklina ta kasoro ali ami ale ni aw munu mi ka bara ke ɲɔgɔn fɛ aywa a mɛ anw yɛrɛ fɛnɛ kɔni ɲininka n'o ye Mali ye i bɛna ye k'a fɔ u bɛ janfa min fɛnɛ la ani u bɛ baarakolo min fɛnɛ na n'o u ye yamaruya min ma d'u ma ko walasa u bɛ se ka anw ka sanfɛlaw ko olu taama cogoya min na awɔ i bɛna ye ko Faransi yɛrɛ don olu baara la k'a sɔrɔ sariya t'u bolo yamaruya t'u bolo awa ninnu bɛɛ de kɔni bɛna kɛ ko ye ayiwa Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a laɲini bɛn teriya min tɛgɛni ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni u ni kɛlɛkɛcɛw kolo donnen i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n'a bɛ fɔ min ma ko accord de défense ye ayiwa Mali kɔni y'a laɲini ka a ko kɔni ka a bɛɛ lajɛlen cɛ k'a bɔ yen bi koyi o mun yɛrɛ kɔni kɛra sa i bɛna ye k'a fɔ i n'a fɔ min ni hakililatigi don kabini Modibo Keyita 1961 waati i bɛna ye k'a fɔ sɔrɔdasi laban min n'o tun ye Francis sɔrɔdasiw ye n'o olu minnu tun bɛ anw ka jamana ni ɲinikɛlaw fɛ waati la o fanga min tun bɛ o waati la walasa u bɛ se ka bɔ anw ka jamana ka cogoya min na a bɛ i n'a fɔ min Mali ye o laɲini kelen o de fɛnɛ kɛ Faransi fɛ bi u k'u ka kosow n'u ka kasaw ka a bɛɛ lajɛlen cɛ hali u nana ni fini mun ye samara sennɔ n'u bɛ se ka taa k'u ka taa n'o y'u bolo ni kɔni ye Yves Sankare ka fasiri ye anw ye min bɔ le di Mali kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ n'o de fingɛla n'i y'a mɛn k'a fɔ min ye an ka taa kunun ta yɔrɔ la o y'a sɔrɔ kunun ta de jalen bɛ min ye min tigɛ don balan kɔnɔ bɔra sɛbɛn ye an ko mun ma ko l'intelligent hali bi min ye fasiriba ye o ye ja ye ko fɛn min bɛ Faransi faamaw nɔfɛ danga de wulili ko walima o barika de banna ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ min ye lakɔrɔba jamana ka hakililajigi la san 2002 kana bila 2010 la k'i b'a ye k'a fɔ Faransikaw ye nin ɲɔgɔn de kɛ min ye ko kaw la olu ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen u ma ko fasi min ye o kɔni ye olu y'olu bunte u bolola fɛn bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen bunte k'a fɔ ko o ko kɔni kɛra fili de olu bolo i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mali ye u ka nin sariya sɔsɔ ka na Mali kamanɔgɔ k'a cɛci cogo min ka d'u ye u bɛ taa u bɛ segin min ye o gɛlɛya kɔni ye ko i b'a ye k'a fɔ u ma daminɛ bi sabula min ye dɔrɔnw ye avion ka taa se fɛn wɛrɛw ma u ka minnu bɛ kibaruyaw ɲini ani sɔgɔbɛ-sɔgɔbɛli kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko min ka Mali dodolo Mali de ko nin ko minnu filɛ nin ye ko Faransi ko an b'i dɛmɛ Mali ko k'a ka ɲi ta aw ye minnu kɛ dɛmɛ la ale ni u bɛ anw bɔ sabula min ye dɛmɛ ye a ma se k'a kunuma sɔrɔ jigi ma fa a y'a ko to ten o ko ko jagoya de dɛmɛ ye wa kuma filɛ dɛ o jagoya tɛ dɛmɛ ye a sera min ye Faransi jamana ye ko u sera sabali ye sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa caman bɛ yen nɔ olu y'a jira k'a fɔ Faransi kɔni bi min ye i bara bɔ jamanaw de la janko jamana minnu b'i n'a fɔ an ka jamana ɲɔngo olu dun ko k'olu ye sariyatigiw ye olu bɛ sariya bato an ka jamana fana jamana kana bilalen ye maa minnu ka d'a ye k'a fɔ k'olu bɛ an dɛmɛ an ka baaraw la an ka kuntilennaw n'u ta fɔlɔ n'an ka hakilinaw ye ɲɔgɔn ye ko o maaw ko olu de ka ɲi an n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye sɔrɔ sira ye ka taa se min ye o n'a ɲɔgɔnw ko Faransi jamana kɔni b'a dɔn k'a fɔ min ye Birimisi Jabali ye o de ye a ka min ye jamana minnu tun bɛ yen n'a ye olu mara ka tɛmɛ n'an b'o ko koloniw dɛ ko Faransi ka jamana maralenw ka tɛmɛ ko olu de y'a ka Birimisi Jabaliw ye sabula Faransi jamana sanu tɛ yen zira tɛ yen min ye pétrole tɛ yen nɔ hali ji ɲuman t'u ka dugukolo jukɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko Faransi jamana ka nɔrɔ min ye an ka jamana ninnu na ko foyi t'u fara la dɛ kɛlɛ t'u fara la foyi t'u fara la min ye kɔrɔfɔli ye ka taa se min ye jɔnasigi o t'u fara la sabula Faransi jamana u b'a dɔn bi min ye nin jamana ninnu ye ni anw bɔra an yɛrɛ la bɛɛ n'olu ye anw to yen bɛɛ an ka se ka taa ɲɛ ko fɛn min ye olu yɛrɛ ka jamanaw ye dɛ a laban de bɛ jɔ pewu an bɛna dɔ ta k'o bila bayo kɛrɛfɛ
c'est un ménage qui va avoir l'intelligence pour m'amener à ce déjà. Ami intelligent ma bela jele fo kamo abuture ko a to dole ndala koni ni ale koni nye koni iba so ko modula dole koni wodi balani be minye an ka klia to ma mi na be fo masida o kle bien pa fe bolo fe ibina yeka fo bi ame wati mina koni a samsamali a chale ba kono ko sebe do ko ame wati mina amar ko iko ani ko insera banye tensa do yere fene koni bala sa ko an koni an meni mine kele bari kadaka abe an fa faransi bolo na manya bo to wala an koni metako ibina yeka fo ko minye min koni ye ka fo ngania min tara ka nyashi malima aywa gerente min tara ka nyashi malima ali no ya soro akoni ate sharia kono ngabi ibna ye ka fo sideo ile konna la akaleme ka klalike o ibna ye minye ka beni abijano nyonye mimbe na be fo je kila tomba Nations Unies ko nyonye mimbe na ko kono na be fo mo COP 15 aywa nindo en konina aywa frakna kle bien ko fe bo nyemo ko ni ubna nyini ka nyonye kuma dake nyonye yani uyede ka nyonye doje mekalo kile konoton kanga nyonye mina nubina mali yere kuma foto kuni ngwe nga yalo che uba fe ka nyongon ka kuma nyongon blasira awa ni nyonye koni se ko uba fe ka nyongon yere koni blasira anya foto ka mina sama samali koni chale ba konnala mado ko ni ko insira blaiti sa do fe ko aywa ko koni amasi on tabla nga ni bela jelen ko fe ibina ye ka fo mimme fo konnala ko koni sharia fu yere kontenna ni ye burkina ta fo ka gine kuna kiri aywa ni bina ye ka fo nunu koni nunu takera ina komi u koni nyogonye munu beke ibina ye ka fo ko jamana nunu koni nyinte do ala ga ulu bolen ko fala ibina ye ka fo gerente do ma takanyeshi ni jamana numa o yeli ma mali koni ya da ma jamana de wa ye president do ulu ka kuma ye krenkene na la ni ye togo president na alere koni for nyasimbe alere koni biame wati mina ibina ye ka fo ko mali koni ye jebulu wuli mi meta for nyasimbe la fi bisika kuma nyogonya ke mi misika ke sababu ye gerente mbembi aywa obeseka dala kutuga mina awa ayira ka fotuguni wa me wati mina ko pour ya simbe ya ale koni pere kanka i jigi ke maminye no oye benere present bari kadaka ibina ye ka fo minye i o moya ire aywa le nyema ya kumle le Burkina president ne bolo konna manya bi ale koni ta sigiro la aywa foka o yema ya so ko kalfa madola ya me wati mina abe ina komi minye benere president Patrick Talon aywa ale koni kanga ke iyemwa koni nyemo ya mine awo ibina ye ka fo iyemwa kulu mire ba kono no be sharia oke olu fana yira ka fo ko gerente mi goni talime kan bali re koni sigire aywa ko ate kolokan wonyuma mi u ya la nyini u ka sigin kana sharia no fe u ka sigin kana sharia koni ya fotoga mi na ko katati la ibina ye alisa president do be ni no olu de koni mason kuyi mi ye Niger president ni ale Mohamed Bazoum fo katasi Alassane Ouattara ma ibina ye ka fo kuma fasiri ke ba ye Macky Sall re fene to ko fa ko ali no ya soro kuma do la no ya do ni be ni no kata Senegal jamana do ni Mali jamana do olu ni nyonche aywa nga si Macky Sall koni atako koni fora kono o kuna fundi kile ya yira ka fo ko mi nyogonye mi na bina ke Abidjan ay ibina ye ka fo anka jamana nyemo ya ko mi abala ukanga nyongonye nga ukanga nyongonye ina ko mi asigina kan tuga mina ora ko marki kabo Christian Kabore ale koni ta dioro la aywa min kanga blale no la aywa anyini me for nyasi me fe akele me ka digi ko president refene aywa be se ka farale kan tuga mina bari kadaka Mali yere koni ya la nyini ale ka ke ko kuma sintiye ka ku siya ka ku dai wala sa gerente mi na tale me jamana kanyeshi jamana ma te gerente indala be se ka la kutuga mina aywa fasiri ko ni nye Umar Angoy ba fasiri onye mi sama ka bo le soir de mo ko nala min ye Sulemani Aidara Sirifukɛ ni ye bolokuru kan cayalen jibaatɔ so la i b'a sɔrɔ den fa o kɛra fila ye bɛɛ tɛ ka don dɔ bɔ sɛbɛn ye o ko min ma ko l'observatoire min ye sɛbɛn ye a sɛbɛnna maa min fɛ min ye o de ye Adowud ko fɛn min ye Mali ɲɛmaaw ye i y'a fɔ cogo min na u ye taama kɛ wa u sera min ye togokaw fɛ yen olu ka jamana ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn ye mɛkalo tile 3 ani a tile 4 don délégation ba ye kun ye nɛni bɛ min ye misiri fɛ n'u bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔli kan min ye Abdoulaye Diop ye a kelen kun tɛ min ye minisiri ye min bɛ jamana sɔrɔ ko ni musaka ko bɛɛ lajɛlen kunna ni o ye Ali Husseini Sanu ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ taama ko kunna ani baarabaw n'o ye madame Damele Madina Sisoko ale fana kun bɛ taama in na min ye wulikajɔ ye a kɛla janko fɛn min ye Mali ɲɛmaaw ye olu de y'a ɲini k'a fɔ min ye bɛnɛkaw ye
olu kan dɛmɛ nin baara in na n'i y'a ta k'a lajɛ maa min tun bɛ sɔrɔ donna ni o bɛ tali kɛ min ye Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ kan ni o bɛ tali kɛ min ye Goodluck Jonathan i b'a ye k'a fɔ o kɔni sugandila CEDEAO de fɛ nka o yɛrɛ ka sugandili i b'a sɔrɔ min ye cɛfɔ ye tuma dɔw la e bɛ kɛ min ye ciden de ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka laban in na i b'a ye k'a fɔ min ye san filako ye a nana ni o hakilila ye kosɛbɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ y'i banbɔ kan kosɛbɛ min ye Mali yɛrɛ sɛbɛsiga min ye baaraw la Jawoyi n'aw m'a ko lajɛ aw kumakan bɛ ka s'anw ma yan dɛ min ye baara ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛla baara ye baara min n'a sɔrɔ kɔrɔ jija la min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ninnu kan i b'a ye k'a fɔ ci min bɛ don min ye u da ka na i b'a ye k'a fɔ tuma dɔw la ni e yɛrɛ y'a kɛ ka fɛn n'a fɔ bɛ ka dɔ de dɛmɛ a dɔ la baara bɛ gɛlɛya i b'a ye k'a fɔ o baara minnu kɛla Mali ɲɛmaaw de y'a ɲini k'a fɔ an ka taa min ye togokaw fɛ yen an n'u ka se ka sigi ka kuma sabula min ye togo jamanakuntigi ye ale min bɛ fanga na bi i b'a ye k'a fɔ a fana tɛmɛna nin sira kan a ye gɛlɛyaw kɛ ale fa tun ye tenitigi ye Surasi kun don o binna min y'o fatulen kɔ ale ye fanga ta min ye san 10 bɔɲɔgɔnko Mali fɛn ni gɛrɛntɛ min ko embargo dɛ olu ye san 10 bɔɲɔgɔnko de kɛ embargo la o tila ka segin ka na ordre constitutionnel la yɔrɔ o ye maa ye maa min bɛ se ka sɔrɔsi ninnu faamuya kosɛbɛ ne bolo sisan directeur kuma bɛɛ i bɛna ye ni gɛrɛntɛ nana embargo an bɛna ye a tɛ ka résultat di ayiwa an tɛ stratégie wɛrɛ ɲini min ni embargo in tɛ kelen ye wa min ni embargo ko ye Sulemani Ayidara Sefukɛ a ye sɔsɔli kɛ kosɛbɛ min ye sariya sɛbɛnw na sabula kuma caman na a fɔra k'a ɲɛdɔn ko fɛn minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka datugu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn o tɛ a dɔ ye min ye embargo ye n'o fana bɛ taa wari sira kan janko i ye o ko i sen don nin baara in na min ye banki ye ka se ka wari bɔdaw ka tila ka datugu Mali ye k'o fana ye ko ye ko min tɛ bɛn sɔrɔbaw minnu bɛ yen k'a fɔ n'o modèle ko fɔ min bɛ bat ko fɔ ani o n'a ɲɔgɔnw olu b'a ye ka datugu Mali ye ko o si tɛ bɛn nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi ko nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ gun fɛn min na o de ye fangajɛso min kɛla Ala ma hinɛ ne bɛnkɛ la Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ni Utu Kalo min ye o tile 18 ye san 2020 waatiw la ko o don kana bila bi la k'i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ gɛlɛyaw ka yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ mɔgɔw kan ka mun dɔn ko de k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen n'a ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛn sabula an y'an to gɛlɛya dɔ kɔnɔ ka taa don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ coup d'État 2 kɛla o ye kalo 9 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ko n'a bɛ lajɛ jima donna a ka lajɛ n'o tɛ min kɔni ye gɛlɛya ye bi i b'a ye k'a fɔ Mali kɔni an bɛ o la ka ban kojugu min ye président ye n'o y'a fɔ cogo min na ni o ye forme ɲɛsigi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ an k'an tɛgɛ to ɲɔgɔn bolo dɔɔni ale fana b'a lajɛ ka sɔrɔlidenw kɛ min ye ɲɛmaa tɔ olu ɲɛkɔrɔ ni Ala sɔnna ma ni Ala nana ni min ye a ka dɛmɛ ye a kɛla fɛn min kɔni gɛrɛntɛ o bɛ wuli sɔnni n'o ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye l'observatoire kɔnɔna na a sɛbɛnba o kun ye Ado n'a ma fo an bɛ observateur maa bɛɛ lajɛlen de fo karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ tigɛ kɛrɛfɛ don ɲɔgɔn sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u u k'a ma ko nouvelle soirée de mako le coup a bolo kuru don ayiwa basi tɛ olu kɔni kumalen bɛ ni Mali kɛlɛkɛcɛw ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni ye awɔ u y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw kɔni u bɛ ka yɛlɛ sanfɛ cogoya min na u bɛ ka yɛlɛ sanfɛ o cogoya kelen na ayiwa k'an bɛ waati min na ni o ye u ka kunnafoni diso yɛrɛ min ye wele ko DIRPA olu kɔni ye laseli kɛ k'an bɛ waati min na Mali kɛlɛkɛcɛw sanfɛtaw fo ka se dugumataw ma u kɔni k'u ye gosili kɛ gosili min n'a kɛra yɔrɔ yɛrɛ la n'a bɛ fɔ min ma ko Yirima yɛrɛ ale ni Munduru Manja i b'a ye Banbaaciw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan na yen nɔ i na ko min ɲɔgɔnna si kɛra Mura ayiwa ko u tun b'o bɛnbɛn na ye ayiwa o bɛnbɛn walasa ka bali na k'o kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw la ayiwa anw kɔni sɔmi kɔni fɛnɛ jɛnyara kunnafoniw sɔrɔla ka bɔ kɛlɛkɛcɛw ye kunnafoniw sɔrɔ o kunnafoni sɔrɔlen ayiwa olu kɔni taara ayiwa ka taa cun kan ani bali ka wuli k'o k'u la kɛlen k'o mun kɔ i bɛna ye k'a fɔ u ye Banbaaci ninnu ayiwa u ye dankari k'u la min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'u ka Banbaaci dɔ fɔ n'o ye ko Usumani Ima a bɛ wele alias Abu Adama a bɛna bɛ waati min na ale kɔni ayiwa ko ale kɔni u ye dankari k'ale la ayiwa o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ fo ka taa se Banbaaci maa 15 ɲɔgɔnna si ma ninnu fɛnɛ bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ fo ka taa dɔw fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ta kɛra jogin dɔw ye mobiliw kɔni olu minɛr'u la
la ani bolofɛn wɔɔrɔ fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw ma nin caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu bolo moto sen 2 fo ka taa se a sen 3 yɛrɛ fɛnɛ ma o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛna ye o kɛlɛ o ta bannen kɔfɛ i y'a ka u to o kɛlɛ kelen na i b'a ye k'a fɔ mun ye ɲasu sɛbɛ fo ka taa se sosɛbɛ togoro wa o yɔrɔ in fɛnɛ la i bɛna ye k'a fɔ ka bɛn ni abrikolo tile 29 ye kɛlɛkɛcɛw y'a fɔ cogoya min na weleli ka jɔ o kɛra tuguni min ye dogotu min tun bɛ bamaciw la u taara ka taa dankarikɛw la fo u ka dogotu yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ nin bɛɛ kɔni sera ka kɛ kunnafoni min ni o ɲinina kɛlɛkɛcɛw fɛ ka sɔrɔ wa i bɛna ye gɛrɛntɛ kɔni u y'o ta k'u sɛgɛrɛ i bɛna ye u ye fɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ o la ka fɛn caman sɔrɔ u bolo min ye pɛrɛnbaraw ye fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛw ma ayiwa an bɛ don min na o ko kɛra o don kelen de la i bɛna ye k'a fɔ ko kunnafoni minnu sɔrɔla ko olu de kɛra sababu ye ninnu yɛrɛ kɔni baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ i bɛna ye k'a fɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni kunnafoni sera ka kɛ sababu ye o kɔni ye banbaaci dɔ yɛrɛ kɔni ka ale ta sira labɔ ayiwa u ye a kɔni tɛgɛ dara a kan nka u nana ye k'a fɔ ko ale bɛ kan min fɔ k'a bɛ fɔ min ma ko zɛrima o dun o tɛ Mali kan ye ko o ye dugu min bɛ Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ ko nin ye o kɔni olu ka kan ye i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ base min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko base aérienne i bɛna ye 103 ko o Gawo ayiwa i bɛna ye k'a fɔ min kɛra ka bɛn ni avril kalo yɛrɛ laban ye i bɛna ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw kɔni ye wulikajɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ min ye ka taa se voiture Peugeot ayiwa fo ka taa se min ye ka tiriw kɛ ayiwa ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni kan yɛrɛ ma ni o kan ni o kuma yɛrɛ fɔra ka tɛmɛ min ye Sevare ɲɔnɔ fo ka taa se Bafo yɛrɛ kɔni kan yɛrɛ fɛnɛ ma ayiwa o wulikajɔ kɛlɛkɛcɛw kɔni fɛnɛ tila ka wulikajɔ k'u mato sigilen u ye jaabi kɔni di ka bɛn ni nin wale yɛrɛ fɛnɛ i bɛna ye an bɛ waati min na ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni kelen bɛ ka kow bɛɛ lajɛlen labɛn an bɛ waati min na k'a fɔ sigida in minnu kuma bɛ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen mara kɔni bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw bolo i bɛna ye k'a fɔ nin min ye u ka banbaaci ninnu ayiwa u ka fɛɛrɛ kuraw ye ayiwa an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka fɛɛrɛ kuraw ni fɛɛrɛw tigɛ walasa dan bɛ se ka kari banbaaci ninnu kɔni na cogoya min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ tuguni i bɛna ye k'a fɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa ko o de ɲininen bɛ malidenw yɛrɛ fɛ walasa anw bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i bɛna ye minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ni a ma kɛ dɔ cɛ ye a kana kɛ dɔ yɛrɛ fa ye ko ye walima k'a bɛ kɛ dɔ den ye walima dɔ burankɛ don n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la an bɛɛ kɔni ye kelen k'an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa anw ka jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na ni kun ye Kɛmɛko Jabate nin ye ale ka fasiri ye anw ye min bɔ luku kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye n'i y'a ye k'a fɔ min ye Sekili Fara ye n'a ye maa kun sɔrɔ bɛɛ min ye Gɔngɔrɔkuru ye a ka janfa bɛ a la n'o tɛ ka dugu bɔli sɛbɛn Yankumu ma Nouvelle Horizon Ɲɛnankura min ye Mahamani Ture ye nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko Mali kɔnɔ bi fɛn min ye Bamanci ye ko kɛlen bɛ ka min ye kulekan bɔ dɛ maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye maa kegunbaw ye an ka jamana min ye golo cakɛdaw ka taa se min ye dunan minnu bɛ an fɛ yan n'o ye lasigidensow ye olu caman kɔni ye kulasɔmuni kɛ fɛn min ye Mali kɔni ye ko bibi na Bamanci kɔni u kɛlen bɛ ka siga u la kosɛbɛ ka ko dɔ kɛ Bamakɔ o kɛlen min kɔni ye wulikajɔ ye a kɛla janko waati laban in na faamaw kun kɛlen bɛ ka wulikajɔba min kɛ olu kɛra sababu ye min ye Bamanci ye se ka gɛlɛnkɛ da u la maa 200 bɔɲɔgɔn ko kɔni digila u la kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛ kɔfɛrɛma ni bi cɛ u kɔni ye dankari kɛ sabula Sevare Ɲɔnɔ Bafo y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ u sen dɔ ye min ye avril kalo tile 24 u ye cɛnni min kɛ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen hakili bɛ o la min ye wulikajɔ ye o kɛla min ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa fɛn min kɔni ye kana ye a bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ kologiriya fɛn minnu bɛ yen nɔ janko minisiriso min ye cité ministériel ani minisiriso wɛrɛ minnu bɛ kɛnɛ ma min ye moto taxi ni a tɛ don yen bilen katakatanin tɛ don yen bilen taxi tɛ don yen bilen min ye baara yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ minnu fana ye baara yɔrɔ baw ye o caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ min ye énergie du Mali ye EDM ka taa se SOMAGEP ma ka taa se min ye ORTM ma ka taa se cakɛda ba wɛrɛw ma min ye doni kɔni ye maa minnu bɛ don yen nɔ olu bɛ sɛbɛkɔrɔlaraw ye min ye katakatanin ye n'a bɛ don o yɔrɔw fana na a bɛ sɛbɛkɔrɔ jateminɛ taxi ani taxi min ye u bɛɛ kɔni u bɛ jateminɛ kosɛbɛ min ye yɔrɔ wɛrɛw ye i b'a ye k'a fɔ kana kɔni a sɛbɛkɔrɔ kologirila yɔrɔ fana na o bɛ kɛ i n'a fɔ min ye Bamakɔ kasobonba ye ani Bamakɔ pont 3 ko u bɛɛ lajɛlen lakana dɔ farala u kologirila kan u ka kan sabula min ye Bamanci ye u tɛ siran u tɛ tamakiya u tɛ ɲina n'u i ɲinana
dɔɔni dɛ ko waati bɛ kɛ wa cɛnni waati ye min ye américain la sigi sun bɛ la olu kɔni y'a fɔ ka jamanadenw ɲɛna k'u ye kulekan bɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i taa yɔrɔ dɔn janko to maa yɔrɔ olu bɛ taa yɔrɔ minnu na ka caya ani min ye jamajɛyɔrɔw ye k'u hakili to a la o siratigɛ la min ye pankurunji kelen bɛ président Alama Hinɛ Modibo Keyita tɔgɔ la min ye o ɲɛmaaba ye ni o ye directeur général ye min ye président directeur général PDG ni o ye min ye kɔɲɔ Souleymane Lassana tɔgɔ la ale kɔni ye dɔ fara cɛsiri kan kana min tun ka kɛ aéroport la ka kɔrɔ o caman de bɔ k'o fara kan ko fɛn min bɛ tali kɛ jamana bɛ se ka kolo suma cogo min na k'a basigi min ye jamanadenw ye a bɛ kɛla olu yɛrɛ de ka min ye basigi ani min ye kana kama ko a kana digi maa si la min ye jamana bɛ dabolo min kan bi ko n'a ma kɛ tan dɔn ko sini bɛ kɛ ninnu ye sɛbɛn ye an ye mun sɔrɔ ka bɔ min ye Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale de y'a sɛbɛn Mahamani Touré ka fɔ ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ayiwa kuma min ni a mɛnni bɛ a bɛ sen na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ minisiri min n'ale yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen bɛ anw ka diinɛ ko ani anw ka tabiya ma ayiwa ale kɔni y'i da don kuma in na ko ye min ye ka anw ka sariya k'a ta ka anw ka misiriw k'olu sɛgɛrɛ ni wajuliw bɛ kɛ togoya min na k'a don sariya kɔnɔ kuma ɲɛna baaraw la ko an bɛ waati min na u kɔni ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sariyaw kɔni bɛna ta ayiwa min bɛna voter hali assemblée yɛrɛ kɔni fɛ ko ye k'a bila min ye wajuliw ani anw ka misiriw olu baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ don cogoya min na sariya kɔnɔ Mahamadu Kulibali nin don min na Kone Mahamadu Kone nin don min na a bɛ nin kɛ a ye anw ka silamɛya tɔnba min bɛ yen nɔ ni o ye ACM n'o a bɛ fɔ o ma ko o conseil islamique ayiwa olu ka maaw tun bɛ yen nɔ fo ka taa se Bamakɔ tu tigɛbagaw ma ayiwa olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka coordinateur ni a bɛ fɔ o ma ka kumalase la ni o ye Bamusa Touré i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa o kɔni ye kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn don ni ɲɔgɔn cɛ diinɛtigiw bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ yen o y'a yira k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na ayiwa ko anw ka diinɛ a samasamali yɛrɛ kɔni cayalen bɛ n'an ma ɲa an b'o togoya la o waati sera ten sa ayiwa anw ka ko an k'a bila sariyaw kɔnɔna la misiriw maracogo a ka don sariya kɔnɔ wajuliw bɛ kɛ togoya min na a ka don sariya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa o b'a yira k'a fɔ wajuliw ayiwa a yamaruya kɔni a tɛna di bɛɛ lajɛlen kɔni ma i bɛna ye k'a fɔ min ye n'o ye minisiri yɛrɛ ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye kuma ta ayiwa ale fɛnɛ kɔni tilalen kuma la i bɛna ye k'a fɔ kuma dira ani minnu tun bɛ sigi ka kuma la ani kuma dira olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min n'o tun bɛ nin nɔ n'o ye conseil yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'ale ye docteur Ousmane S Traoré ale kɔni fɛnɛ y'a yira a ka nisɔndiya a y'o yira bari ka d'a kan ko nin ɲɔgɔn ye bɛna kɛ sababu ye da caman kɔni bɛna yɛlɛ kɔni a nana ni hakilina min ye olu ma olu yɛrɛ kɔni ka hakilina in ye misiriw maracogo ko olu k'a don sariya kɔnɔ ani wajuliw yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ togoya min na k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni don sariya yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ minisiri a tila k'a fɔ tuguni a bɛ mun d'a kan ko an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ ko ani ale kɔni y'an ka wajulu dɔ ni misiri dɔ yɛrɛ kɔni maracogo ye k'a bɛ ji yɛrɛ kɔni jigin maa yɛrɛ kɔni ɲɛ la ayiwa ko n'a ma ɲa a kɔni b'o togoya la ko waati yɛrɛ kɔni sera k'a n'a ma ɲa a b'o togoya la bari ka d'a kan a wajulu dɔw bɛ yen ani a misiri dɔw maracogo yɛrɛ bɛ yen ko olu bɛ gɛlɛya de nati nka u tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ gɛlɛya kɔni na ko n'a ma ɲa o b'o togoya la ko fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ko ninnu bɛ se ka don sariya kɔnɔ togoya min na min ye n'o ye Bamakɔ tu tigɛbagaw olu fɛnɛ ka kuma lasera ninnu bɛɛ kɔni y'u ka nisɔndiya yira u y'a ɲini minisiri yɛrɛ kɔni y'a laɲini u fɛ a ka di ale ye kuma ni kuma u ka se ka ɲɔgɔn ye walasa ka ɲɔgɔn bilasira min na diinɛ baaraw bɛ se ka don sariyaw kɔnɔ togoya min na olu fɛnɛ y'o kelen fɔ a ka di olu ye koyi yanni sariya in yɛrɛ ka ta bari minisiri y'a yira k'a fɔ ko sariya in baara kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ko bi an bɛ waati min na a kɔni a bɛ kuluba ni ɲɛ kɔni sɔrɔla la a bɛ don da la nka yanni sariya in ka don minnu taara n'o ye silamɛw ka tɔn minnu bɛ yen ani diinɛtigiw ka tɔn min bɛ an b'a fɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ tu tigɛbagaw olu ka maa minnu tun bɛ yen u y'a ɲini k'a fɔ ko yanni ni sariya in kɔni ka ta a ka di olu ye olu ni minisiri yɛrɛ ka to ka ɲɔgɔn ye walasa don dɔ u bɛ se ka miiri sariya min bɛna ta u bɛ se ka miiri a kan ayiwa hakilinaw olu bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na ni kɔni ye Baba Danbele ni ye ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye Souleymane Ayidara Chérifukɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min fɔra diinɛ sira kan wa a ɲɛdɔnnen don a ka bɔ a sira fɛ dɔrɔn a banna jamana ɲɛnabɔliw na n'i kɛra jamana misiri o misiri la jumadonya fɛ kutuba bɛ kutuba kelen awɔ Souleymane Ayidara Chérifukɛ n'i y'a mɛn ko seli ka di salamu de b'a la salamu tɛ seli min na o seli man di min tɛgɛ don baara kɔnɔ bɔli sɛbɛn ye an ko mun ma min ye informateur
ko min ye Bamako meriba ɲɛmaa ye ni o ye Adama Sangare ye halisa ye maaw wuli sanfɛ halisa ma a kɛra cogo di comme n'aw yɛrɛ to ko dɔn anw bɛ Adama Sangare de don meriba in na fo kana anw bɔ ko kalama anw yɛrɛ si bɛ nin ka diya Adama Sangare de namu min ye Adama Sangare ye ko a ye maaw wele araba tɛmɛnen min ye meriba la sanfɛ foli a tun bɛ bila o de hukumu kɔnɔ u ye kuma dɔ da jira jama la a senfɛ min ye Bamako nɔgɔ ko ye k'Adama Sangare ko fɛn min kɔni ye baara ye ko olu yɛrɛ kɔni sɛbɛ dɛsɛra sabula meri bɛ baara kɛ ni musaka dɔw de ye o ye musakaw sɔrɔbaliya ko kɛmɛ sababu bɛ ka kɛ ni gɛlɛyaba ye olu ka nin baara in kɔnɔna na nɔgɔ min ye adamaden kelen o kelen ye bɛɛ lajɛlen bɛ ɲuman bɔ don o don n'i y'a jateminɛ Bamakɔkaw bɛ ɲuman min bɔ tɔni min ye 1,400 diɲɛ don o don k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye dépôt ye ɲuman ton yɔrɔ nin ye a yɔrɔ laban ye ko kɛlen tɛ ka sira sɔrɔ fɔlɔ minnu ye dépôt ye dugukolo transitu ko olu fana falen tɛ i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni a sɛbɛ gɛlɛya la min ye jamana ye o k'u tɛgɛ bɔ min ye dɛmɛbaga dɔw ma n'o ye Marokɛnw ye Ozone Mali ko o baara kɔni gouvernement tila ka dɛsɛ o baara fana na sabula musaka minnu kan ka di a kan ka bɔ yɔrɔ minnu na ko o fana kɛla majɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn min ye kalo min ye ozone ye u ye wulikajɔ ni taa ni ka segin minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Numubugu ye ko baara in kɔni k'a kun daminɛna o yɔrɔ la nka baara in tila ka kɛ min ye ko ye ko min bisibasalen don san 5 ani kalo wɔɔrɔ kɔfɛ k'o yɔrɔ datugu la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye gɛlɛya ye dɛ k'o bɛ yen sabula jamana bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna na wari tɛ maaw bolo min ye ga kelen kan ka musakanin dɔ sara an k'a ma ko min ye TDL min ye o taxi ye dɛ ko o kelen ni gaw bɛɛ lajɛlen y'a sara 600 k'o fana ye wari muguba de min bɛ se ka mairie dɛmɛ a ka baaraw la ko nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi Bamana kuru kara dɛ maa min b'a sara kɛmɛ sara la o ye maa 8 i bɛna ye i b'a dɔn mun na o fana tɛ wuli maaw nɔfɛ bari bɛɛ de kɛra tiɲɛnikɛla ye ko c'est pas imposable aussi mairie minnu bɛ yen olu tɛ ɲumankɛ la olu ta anw fana tɛ ka ɲuman kɛ e bɛ se ka nin ka juguman fɔ cogo di ka sɔrɔ e yɛrɛ bɛ juguman kan ayiwa ala k'an sababa amina rabi min ye o gɛlɛyaw ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de bɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye Adama Sangare ye a jɛla ni kuma ye k'a fɔ bi a se tɛ olu ye a dabali t'u ye olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲinina sabula Bamako jɛya ko o ye musaka min ko fɔ k'a tɛ olu bolo bi ninnu ye sɛbɛn ye min ye min sɛbɛn ka bɔ informateur kɔnɔna na sɔgɔmada min y'a sɔrɔ ne ye Seku Ba ye Seku Ba an b'a fo ayiwa karamɔgɔ Abdou Touré min kɔni fasiri ale man ni min ye kalan karamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Selenge yɛrɛ ayiwa ale kɔni ye directrice ye ni groupe scolaire B min don Selenge yɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw kɔni taara kɔni maa minnu don u kuma la dɔn u taara ka taa bin muso in kan ka kan tigɛ u b'a ko saga bɛ kan tigɛ cogoya min na koyi yɔrɔ jumɛn Selenge k'a to yɔrɔ jumɛn k'a to a ka bureau yɛrɛ kɔnɔ c'est pas possible k'a to a ka bureau kɔnɔ donc a fara baarayɔrɔ la a kɛra cogo di donc ko kɔni taara min kɔni kɛra u taara muso in kɔni binnen sɔrɔ jeli la ayiwa kan in kɔni tigɛlen bɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ o kɛ min kɛ min ye Selenge minnu bɛ yen nɔ kɔni ye taama kɛ ka se préfecture la walasa nin ko in a fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ ayiwa a tiɲɛ bɛ se ka fɔ diɲɛ ma ɲɛna cogoya min na o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ yanni o cɛ muso jɛkulu minnu bɛ yen olu kɔni y'a laɲini u y'a yira k'a fɔ nin ye muso ye ayiwa tiɲɛ don karamɔgɔ don nka muso olu fana kungo don ayiwa musow fana jɛkulu farala ɲɔgɔn kan olu fana y'u ka dusumakasi k'a jira min ye ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ olu bɛ jɛkulu min na u ka fɛn minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko synergie olu ka kumalasela ale kɔni fana y'a fɔ ka ni a ka dusumakasi jira k'a fɔ ko u y'a laɲini ekɔliso ninnu u ka don kana kɔnɔna la ayiwa ko i bɛna ye k'a fɔ o min n'olu y'o fɔ ayiwa n'o o ma don ba la n'o a dɔ kɔni nin kɔni mun kɛlen filɛ nin ko nin ye misali yɛrɛ surunman ye ka yira bɛɛ lajɛlen na ayiwa olu kɔni b'a laɲini walasa kalan a ka kɛ a kɛcogoya la fɔ kalandenw kalan karamɔgɔ olu ka don bɛrɛ la bɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye kalan yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye Bɔbɔkɔrɔni ye o nege de b'a bala min ye Bogosi bala tɔngɔnni min na an ka taa Dubaï min ye porte-à-porte i b'a dɔn porte-à-porte an ye waati min na karamɔgɔ ni kɔni kɛra réseaux sociaux kanuba ye porte-à-porte min ye n'u y'o kuma mɛn o tɛ kuma duman ye min ye an ka diɲɛ dɔnniya sirakuraw ye réseaux sociaux kunnafoni sirakuraw minnu ye a dɔnbaganganaw ye k'olu caman kɔni yera sange kɔrɔ sufɛ min ye gɛlɛya ye a bɛ yen Dubaï jamana dumanba in diɲɛ alijinɛ makamafɛnw jamana dumanba in k'i b'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ i bɛ musow ye anw bɛ taa Dubaï sagi sabara file an ka min ye chaîne ye
an to bɛɛ lajɛlen sa Dubai ko Dubai kelen bɛ yɔrɔ min bɛ yen ni makama baba la nka musow bɛ ko min bɛ yen nɔ ko tuma dɔw la min ye ko in kɔnɔ sɛbɛ ka jugu kosɛbɛ min ye maaw ye minnu bɛ tali kɛ kunnafonidilaw kan minnu bɛ arajosow la minnu bɛ telesow la minnu lakodɔnnen don minnu bɛ réseaux sociaux kan minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye npogotigi cɛnajɛw ye misiw minnu bɛ yen nɔ n'olu ye mannequinw ye olu fini don k'a jira maaw la ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin cɛjugu la n'i y'a jateminɛ maaw k'i b'a ye k'a fɔ arabu arabu kɔni bɛ ko kɛ ko min bɛ yen nɔ n'o ye laturako ye min ye musow ye a k'a kɛ to u bɛ a ɲini u fɛ min ye kunnafoni don i ka fɔli u b'a ɲini u fɛ min ye dɔnnibagaw k'a kɛ to olu bɛ kafo n'o y'i bɔ a la u teriw min ye u kɔrɔmusodenw ye olu bɛ kafo n'o y'i bɔ a la min ye sɔfɛ ye dɛ u b'o de kɛ muso ninnu da kɔnɔ kɔni san kɔni nka wari min ye nafolomugu ye nafolomugu kɔni bɛ a ko la kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ dugu ni dugu de la min ye denmisɛnninw ye k'a daminɛ san 11 na min ye musolakaw ye tuma dɔw la u b'a ɲini k'a fɔ ko u ka jɛ olu fɛ porte à porte i b'a dɔn ko toilette mobile WC portable min ye dollar wari 15,000 i bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔnin kelen min ye denmisɛnninw ye musomaninw ani musow minnu bɛ a la réseau kɔni kɔnɔ min ye maa 20 ye o dɔrɔn bɛ Mali kɔnɔ ka ban tɔgɔ kɔni ma fɔ tɔgɔ bɛ yan ko min ye damadi di mɛ kulu la ayi karamɔgɔ ka ɲi kan ka komi ne yɛrɛ ka bertin kɛrɛfɛ ninnu ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye diɲɛ dɔnniya kuraw kan maa min y'a sɛbɛn ale de ye min ɲininka min ye Mohamed Kanute ka bɔ Mali 24 info kan Mohamed Kanute Mali 24 an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ directeur i bɛna dɔn ni pour que nin ko in ka da kɛnɛ kan bi la ko tɛ nin ye nka pour que a ka da kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ka activiste dɔ de bɛ mun ye Espagne ta ye ale a ka adamadenya yɛrɛ bɛɛ de bila nin ko in dɔrɔn ɲɛɲini kan donc ale de tɛgɛ dara ko kisɛ kan bi o de la a ye diɲɛ minɛ waati bɛɛ waati mana se bi taa an b'a bila yan Gajira min ye foli in tanunen k'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mamadi Kane Alliance Madi Kane min ye Mali lasigidenso la Kolokari an b'a fo diplomate don an bɛ taa min ye kitakaw fɛ yen radio la voix de Filadugu Amadu Gaju n'a ka lamɛnbaaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo directeur min ye an bɛna min ye Kolokari issue fɔ Ndiaye n k'a fɔ issue fɔ mun bɛ yen nɔ n'ale radio yɛrɛ directeur ye a bɛ Kolokani an b'a fo an bɛ a ka lamɛnkɛla bɛɛ lajɛlen foli waati in na min y'a baarakɛɲɔgɔn ye Madu Kɔnɛ ani min ye Bamusa Kulubali an ka foli bɛ u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye min ye Mali ɲɛmaaba ye o ye Mamadu Bili Ture ye o kana an b'a n'a furumuso fo Penda Tarawele n'an y'olu fo min ye Dawuda Tarawele Dawuda Kulubali Papi an b'a fara fo dantɛ foli min na chefukɛ ko cogo di ayiwa basi tɛ Abubakar Sidiki Jakite fo ka taa se Bɛnba Jawara Sulemani Fofana ayiwa ani lamɛnnikɛla kanubaga tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na tabarikala waati min na se bi taa an b'a bila yan nɔ an de bɛna baara la kosɛbɛ min ye Jawoyi Jalo Fama Tapiri ani Bayo Mukuru fɛ ka kunnafoni las'an ma Abdou Touré ka taa se Sulemani Ayidara chefukɛ a kana taa yɔrɔ si jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi aw ye sisan Jukɔkoro min ye ni maa min kɛla min ye jaabi ɲuman sɔrɔba ye min ye lajɛlifɛn caman bɛ ka maaw kɔnɔ a kana taa yɔrɔ wɛrɛ